Tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa a ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ Ferko ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifilɛ a ka galon bɔ an da. لبيك اللهم لبيك. En Balma, Kunafolié Kabo, Commission des agences du voyage du Mali. Mali agent de voyage au commission bas. Kuba ni malien befe ni ya leini ka fo kata hejila ika wuli kati toko sebe agence la agence min be ni ya kanu ko kadaka 2026 hiji ko Saudiya kleme ka sharia gelembata le 31 décembre 2025 no ya so mo min toko masebe abena gelade o de koso agence ka tomba no de commission ye Kuba ni malien befe ko wuli kuma don o de ka usan singadi de ko agence bekelme ki ka daile ka malien kumbe chuga mina toko ka semenjona o de koso ne miya leini ka fo ibna ta hijila walma ki ka mabla kata ki ka wuli ka besisan ka buli kata agence ben ka fo niya kanu naka barata buli dia toko seben ikatake nintu ye kunafuli anye kunafuli min so ka bo Mali agent de voyage ka tombala naka maka fo commission Allah ka fami ko nyman di amma assalamu alaikum la sharika lak la jelema amunun b'a fɛ ka voyager ka sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu kana ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo ni ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigi kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ لبيك اللهم لبيك
agence Dunia Travel Service ako abibo nyamasegi folike ka nyesi aka sango hiji de umo aw munu ye danaya takadaka aw ka hiji labeni akechugo nyumana nan tara here la ka segi here la dumunun kay berebereli kay nam mako be dien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur mi to man no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyamo ya ko fenfen ajora jorola kanisoja mawla ka mago berebere ka koto mago tala mago temindo ka nyeira mago la anyo barade soro dunya la kumukele kono akoka aw bela jele la dunya silame munu me mali kono ani munu sigiro beno do jiye jamana were umo ka fo sanwere o hijini o umura o baraw labe on damne na kaba o mana aw munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono agence Dunia akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke chugo nyuma kala on bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya aw ka bato ke yoro la dumuni laki ka sanuma obi tobe ka bla aw ka bulo ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jolewon olu be aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be baw bulu kuma do o ka busa ne de singa di agence Dunia Travel Service Jenywan kele mimbe au ka hijini au ka humura ke ka nya ale de do o pana ni au be kuna foni were nyini aye weleli ke 66 71 37 24 70 64 99 71 ni au be u ka yoro nyini u fle ni hippodrome yere la immeuble station Soma Yafula kulukoro sira dala o pana minyi ka do agence Dunia Travel Service ye kube duga uke hijini umura ke chugo nyuma ana musakau ala ka noya sira me bela jele ye innal hamda an filɛbaaw ni an lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲanguma bi wulada in na an bɛ se k'a fɔ an donna 22 hukumu kɔnɔna na kosɛbɛ ka sababu kɛ min ye labɛn min bɛ sen na a labɛn ko an bɛna an da don o la DIRPA ale ye san 19 sɔrɔ an bɛna na dɔ fɔ o la su in na fana min ye drone tɔgɔla su o kan ka sigi APDP maaw olu wulilen don ka don suguba kɔnɔna na baara bɛ ka kɛ cogo min an bɛna na o d'aw ma nanzarakan na seko ani dɔnko sɔrɔ u y'an si an ɲɛna fala ye tulon jara kosɛbɛ a kun cɛla ni min ye i b'o dɔn Bigini ni Maramba u y'olu sigi ja mun b'an bolo an na olu yira maaw la Segu Biennale ɲɛbila baara o kun cɛla kunungo min ye an ka farikolo ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna na Stade Malien ale kɔni ye tempête maaw minɛ ka 5 ni fu kɛ olu la fala ye taali la segini bɛ Bamako yan dɔgɔkun 2 nin kɔfɛ min ye joliba ye ale fana ni Warriors mɔgɔw ta Nigeria o kɛra 1-1 ye ni Ala sɔnna ma nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen an bɛna na ninnu ɲɛfɔ aw ye k'a fɔ aw ɲɛna sa ko min ye yɛrɛma hɔrɔnya ye ale baaraw olu ye sini ye fala ye kuma fanba bɛna tali kɛ o la bi wulada in na
fala ye Mali ka yɛrɛta n'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲina mina na k'a san 65 ye nka n'an ye kɔfilɛ do in nacogo la fala ye do in a mana nɔgɔya la Mali indépendance a taara maa minnu fɛ o ye politikimaaw ye Modibo Keyita n'a jɛɲɔgɔnw olu de ye nin baara in kɛ fala ye Modibo Keyita yɛrɛ ale gɛnnen kɔfɛ ka bɔ Senegalikaw fɛ yen fala ye koba dɔw kɛra wɔlɔfɔw fɛ yen utukalo tile 21 n'o kɛra Modibo ni a waati Mali jamana tun bɛ wele ko Sudan i b'a dɔn maa min ye nin ko in bɛɛ lajɛlen kɛ ni maaw bɔra a kalama mugan t'a fɛ Sakɔ ale tun bɛ Modibo Keyita fɛ yen min ye Senghor ye o ye polisiw de bila ka na Modibo nɔfɛ ko ka na Modibo Keyita minɛ fala ye o y'a sɔrɔ Dakar Modibo de bɛ ko ɲɛmaaya la yen mugan t'a fɛ de bɔra sa k'a fɔ ko Sudanɛw n'aw ma bɔ u ye Modibo minɛ ko in nana kɛ ka sa dugu bɛɛ lajɛlen lamini maaw ka sɔrɔ ka fara fara ɲɔgɔn kan musow yɛrɛ ka jɔyɔrɔba o y'a sɔrɔ Awa Keyita ale fana b'a filani dɛbɛ la olu ka sɔrɔ ka wuli ka jɔ kɛ a ma ɲɛ min kɔ u ye maliyɛnw kɛ a waati Sudankaw don u y'u kɛ terrain kɔnɔ ko a kana jɔ garisi la ko fo Bamako ka na n'u ye Marɔkɔkaw bɔra k'u kunbɛn o de kɔfɛ sa Modibo ka sɔrɔ k'a fɔ sa ko min ye République Soudanais k'o tɔgɔ yɛlɛma septembre kalo tile 22 a kɛra alamisa don dɔ ye a b'a fɔ yɔrɔ min ma ko lycée technique yɛrɛma hɔrɔnya kuma fɔlɔw fɔra o de kɔnɔna fala ye ka sɔrɔ ka tɔgɔdali kɛ jamana tɔgɔ ka kɛ Mali ye ka wuli ka jɔ kɛ jɔnjɔn k'o falen ka se ka armée fana sigi sen kan ka baaraw kɛ dɔɔni dɔɔni o baara min kɛra Modibo Keyita n'a jɛɲɔgɔnw fɛ o san 65 o de ye ɲinan ye o la sa min ye fɔlɔ fala n y'a f'i ɲɛna 22 kun ka di nin waati nin b'a sɔrɔ an ye fɛn bɛɛ ɔnzɔn fɛn fɛn se bɛ mɔgɔ mɔgɔ ye fala ye hali du kɔnɔnaw la an ka du kɔnɔ i tun b'a dɔn ko sini ye 22 ye dumuni duman tun bɛ dun bi su in na wa min ye 22 don ye 22 ɲɛnajɛ togodaw bugudaw sokorokun karekun bɔlɔnkun filaɲɔgɔnmaw tereɲɔgɔnmaw sereɲamaw kalimɛw sigiɲɔgɔnw limanɛw ninnu bɛɛ lajɛlen tun b'u ka 22 kɛ fala ye o ni dugu 22 ba fana tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la o ni an ka marabolo 22 ba tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la o ni an ka sigida bɛɛ lajɛlen n'o ye région ye o fana 22 fana tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la fala ye n bɛ se k'a f'i ɲɛna yanni 31 décembre ka sanga sɔrɔ yan 22 de tun bɛ sanga la o 22 septembre n'a tun fɔra fala ye fɛn fɛn kun se ti maa min ye kɔni o kun tɛ se o kun ye ka wuli ka jɔ kɛ k'i cɛsiri ka bɛn n'a don in ye sabula du bɛɛ kɔnɔ a tun bɛ dɔn ko 22 ye min ye sigida bɛɛ la filaɲɔgɔnmaw bɛɛ lajɛlen fɛ yen bɛɛ lajɛlen kun n'i ka ɲɛnajɛ don wa bɛɛ la dɔgɔkun kelen kuturu o de tun bɛ kɛ a la fala ye togoda fara duguba fara dugumisɛn nka bɛɛ lajɛlen de tun bɛ wuli k'i jɔ k'i cɛsiri donc o 22 baara min kɛra o kɔnɔna na ɲinan an kun famana min ma kosɛbɛ kabini Musa Tile bɔra a la o kun ye ka 22 kɛ boulevard de l'indépendance la n'o ye yɛrɛma hɔrɔnya yɛrɛ tɔgɔla bɔlɔnba ye Bamakɔkurakaw Wɔlɔfɔbugukaw Daravela Bolibanakaw Wɔlɔfɔbugu Bolibanakaw Bamakɔkurakaw olu bɛɛ lajɛlen jɛlen don bɔlɔnba kelen min na fala ye ko sini k'an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen nka yan'o cɛ baara kan ka kɛ cogo min kunun ko général de corps d'armée Sadio Kamara ale taara i ɲɛ da kɛnɛ ka fala ye baara in laɲini min kɛra jamana ɲɛmaaw fɛ ɲinan o ye k'a fɔ 22 an bɛ segin a kan an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ armée ka fɛti tɛ fala ye Mali ka fɛti don Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya fɛti don o la kunun ko Sadio Kamara ale sera place de l'indépendance la ka taa lajɛ 22 yɛrɛ bɛna kɛ cogo di mun ni mun sigira sen kan sa min ye sɔrɔdasiw ka taama cogow ye sɔrɔdasiw ka bɔ ɲɔgɔnna cogow ye
maliden minnu fana bɛ yen n'o ye société civile maaw ye jamanadenw yɛrɛ bɛna t'u sigi cogo min na ka ɲɛnajɛ in lajɛ fala ye min ye pankuruw ye a bɛɛ lajɛlen Sadio taara ɲɛ d'a kan a selen kɛnɛ kan u taara don mɔbili kɔnɔ mɔbili min n'an b'a fɔ ma ko voiture de commandement i b'a dɔn k'a fɔ ko sini baro kɛlɛtigi ale ni Sadio k'a fɔ ale ni Asimi olu de bɛ don o kɔnɔna na Sadio y'i jɔ fɔlɔ Asimi yɛrɛ jɔyɔrɔ la fɔlɔ fala ye fɛn fɛn kan ka kɛ sabu sini ale jɔlen filɛ cogo min na nin ye sini Asimi de bɛ jɔ nin jɔyɔrɔ in na kɛlɛkɛcɛw bɛ tɛmɛ cogo min u bɛ drapeau fo cogo min baaraw kan ka kɛ cogo min u b'o bɛɛ lajɛlen de lajɛ nin y'a dɔgɔkun kelen de ye nin baara in ladegeli bɛ sen na n ɲinɛna k'a f'i ɲɛna n ko kabini ntɛnɛnjan tɛmɛnen min ye Keba Sangare ye Wolomasiri Sabaw ka ɲɛmaa dankan fɔlɔ ale de taara ka taa yɔrɔ bɛɛ lajɛlen lajɛ fɔlɔ baaraw bɛ kɛ cogo min ale y'o don fɔlɔ ta kɛ o kɔfɛ faraɲɔgɔnkan filanan o kɛra baro kɛlɛtigi ale ka baara ye kununko ta kun ye Sadio ye k'a lajɛ k'a bɛɛ sigira sen kan pewu dugudenw minnu kan ka tɛmɛ jamanaden minnu kan ka tɛmɛ civil minnu kan ka tɛmɛ syndicat minnu kan ka tɛmɛ baarakɛyɔrɔ minnu kan ka tɛmɛ n'o ye faso ka cakɛdaw ni fasodenw ka baarakɛyɔrɔw ye fala ye olu bɛɛ lajɛlen tɛmɛna kelen kelen Sadio jɔlen ɲɛna o bɔra ye Wolomasiri Tabaw fana kan ka tugu ɲɔgɔn kɔ cogo min a y'o fana bɛɛ lajɛlen lajɛ jamanakuntigi yɛrɛ bɛ don mɔbili min kɔnɔ ni ale ni baro kɛlɛtigi fila de bɛ don a kɔnɔ sini sabula président ani chef d'état major olu de bɛ don pankuru in kɔnɔna na fala ye mɔbili in kɔnɔna na a fɔ ma ko voiture de commandement a kɛnɛ kan mɔbili in bɛ tɛmɛ de ka bɛɛ fo o la a bɛ sɔrɔ ka tuuru cɛ ka na i jɔ ka jigin jamanakuntigi yɛrɛ bɛ na ka sɔrɔ ka na i jɔ o ye jɔli de daminɛlen ye sa de fala ye anw dɔw kɔni b'an sigi nka Asimi bɛ jɔ sini dɛ n'a jɔra fo ka taa défilé ban pewu sigili tɛ ale ye sini o baara ninnu olu de kɛra kununko Sadio taara ka t'i ɲɛda o bɛɛ kan sabula a yera k'a fɔ tile yɛrɛ baadɛbɛ bɔra kunu fo n'a kɛra fitirimagɛ waati sanji kɔni fususura Bamakɔ fan dɔw fɛ dugudenw yɛrɛ kan ka bɔ cogo min maaw kan ka sigi cogo min fala ye ko fana ko ka min fɔ mɔgɔw ye an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ o la o ye soli ka wuli aw yɛrɛ ta fɔra aw ye ka ban journaliste fɛn fɛn b'a la min fɔra aw ye aw b'o dɔn 6 heures du matin n'o ma maa min sɔrɔ diriba la i ka to i ka so o ye journaliste ta ye anw 11 civil anw ni 8 heures kɔni y'a sɔrɔ e ma se nin kulu in kɔnɔna na yen i bɛ se ka fara somaw kan k'i da ka sunna ka télévision lajɛ o mana bɔ a la i b'a dɔn laada la an ka faamaw anw faamaw an bɛ wuli ka na dɔrɔn n'an y'a mɛn ko jama lajɛ bɛ yen cogo min komi an dɔnnen don nka an bɛna an sigi chaise kan ko sini ko chaise bɛ ko numéro b'a bɛɛ la fala ye numéro bɛ chaise la o tɛ problème ye dɛ carte bɛɛ n'a numéro don wa maa bɛɛ n'a sigiyɔrɔ fana don ni e ye fala ye k'e tɔgɔ ye fala ye Keyita k'e taara ten k'e bɛ taa jɔyɔrɔ ɲini a tɛ sigiyɔrɔ sɔrɔ dɛ ko k'o fɔ bɛɛ ye bɛɛ k'o dɔn chaise fɛn fɛn bɛ loge officielle kɔnɔna o numéro télé o carte bɔlen o maa bɛrɛ dɔɔni min kan ka kɛ ye o dɔɔni don wa n'i sera yen fana n'i ka carte yira i sigiyɔrɔ bɛ yira i la n'o bɔra la a tɔ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ maaw sigiyɔrɔ ni maaw taayɔrɔ ni maaw ka filɛlikɛyɔrɔ ye n'an bɔra yen kununko Radio Mali maaw ka Sadio to kɛnɛ kan o yɛrɛ taara yen u ye min sɔrɔ an bɛ se k'o fana yira maaw ko o lajɛ. bɛ k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli san 65nan ɲɛnɛmali baaraw labɛn a bi dɔgɔkun damadɔ bɔ bi Mali kana tigilamɔgɔw bɛ labɛn na yaasa ntɛnɛndon septembre kalo tile 22 u bɛ se ka défilé ɲuman jira jamanadenw na cogo min dɔgɔkun damadɔ tɛmɛnen kɔ o labɛnw na bi sɔgɔmada in na jamana lakanani ministiri ale tun bɛ kɛnɛ kan yaasa ka a baara labanw lajɛ yanni 22 yɛrɛ don cɛ o kama maa caman tɛmɛna k'a daminɛ fɔlɔ civiliw la ka se jamana kana tigilamɔgɔw ma a bolofara bɛɛ lajɛlen maramafɛnw pankurunw o ni a ɲɔgɔnna caman olu bɛɛ lajɛlen tɛmɛna bi sɔgɔmada in na jamana lakana ministiri ɲɛkɔrɔ ani kɛlɛ bolofara ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen an ye min ye a bɛ mɔgɔ nimisi wasa sennamɔgɔw tagamara civiliw tagamara sɔrɔdasiw tagamara angɛnw fana défilé la après
an y'a ye fana an ka avion fana tɛmɛna donc remarque damadamani dɔrɔn de tun bɛ yen minnu n'olu y'olu ta en compte a bɛ kɛ sababu ye an hakili bɛ défilé ɲuman min na an ka se k'o kɛ lundi don ni Ala sɔnna donc an bɛ foli bila surasiw bɛɛ lajɛlen na kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ kɛlɛda la nin wagati la. Nin kɛnɛ in kɛra sababu ye jamana lakanani ministre général de corps d'armée Sadio Kamara ka jigisigi weleda kɛ ka ɲɛsin maa minnu ni olu somaw minɛnen don ni o ye otajiw ye k'a fɔ ko jamana ma ɲinɛ u kɔ. An bɛ tila k'an ka otajiw hakili sigi k'u somɔgɔw hakili sigi hali n'an da tɛ s'a ma ka caya an bɛ ka baara kɛ walasa u bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ cogoya min na ka na an yɛrɛ ɲuman sɔrɔ yan an ye baara min daminɛ ɲɔgɔn fɛ an ka se ka laban ɲɔgɔn fɛ. Ntɛnɛndon septembre kalo tile 22 o ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli san 65 dafali do ye min bɛna ɲɛnamaya Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya bɔlɔnba kan ni o ye boulevard de l'indépendance ye jamana ɲɛmaw ɲɛkɔrɔ. Ayiwa ɲɛnajɛ kɔni bɛ daminɛ su in na fara ye hali n'o y'a sɔrɔ a daminɛna sɔrɔ ni seko ni dɔnko tigilamaw ye nka bi bɛɛ welelen don CICB la e ko o dɔnko k'i tɛmɛtɔ ko Asimi tun bɛ kabakolo la dɛ bi ta ka jugu ye dɛ donc min bɛna kɛ Ibrahim Traoré n'ale ye Sigma directeur ye ale b'a ɲɛfɔ an k'ale lamɛn. À ton appel Mali pour ta prospérité. Le Mali fête ce lundi 22 septembre 2025 le 65e anniversaire de son accession à l'indépendance. Pour marquer l'événement, cette année, un spectacle de drone vous sera proposé dans la soirée du 21 septembre à 21h au Centre international de conférence de Bamako. Oui, depuis les hauteurs du CICB, le public pourra admirer en son et en lumière de multiples figures formées par des drones et qui passeront des messages relatifs à la souveraineté, à l'unité, à la paix, à la prospérité, etc. Ce spectacle de drone, prévu le 21 septembre 2025 au Centre international de conférence de Bamako à 21h, est organisé en prélude au grand défilé sur le boulevard de l'Indépendance. L'événement sera retransmis en direct sur l'ORTM et plusieurs autres chaînes du pays. Bonne fête d'indépendance à toutes et à tous. Le cœur vibre de confiance. Fala ye min ye Sigma Safurula Dirpa ye ale ka burusi 19 u y'o fiyɛ kunungo i b'a dɔn k'a fɔ ko Dirpa ale de yamaruyalen no Mali jamana kɔnɔ fɛn fɛn ye sɔrasiw ka kibaruya ye sɔrasiw ni mɔgɔw cɛ baaraw ye kunnafonidiko kuma la ale de kan ka o bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ a ɲɛmaa bɛ maa min bolo nin waati in na o ye colonel major Sulemani Danbele ye ale kɛrɛfɛ sa ka dangan tun bɛ n'o ye colonel Mariam Sagara ye ka taa fara colonel major Idrissa Traoré kan ale ye directeur kɔrɔ ye min ye ɲɛnajɛ in ye sa n'o ye san 19 in ye fala ye an ye gato belebeleba tigɛ ye kunun k'an daw fa kosɛbɛ n ɲinɛna k'i wele de koyi ni ne bɛ taa nin yɔrɔ ninnu ni ci don n b'a ci ka t'o la nka nin yɔrɔ ninnu anw personnage ta yɔrɔ de ye nin ye fala ye kɛnɛ kan surasi ɲɛmaabaw olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen min ye masa Solo ye n'o ye colonel major Sulemani Danbele ye a ko nin kuma man ca koyi ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Dirpa bi bi in na baaraba min kalifara a ma k'a daminɛ san 1000 ni kɔ la fo ka na se bi ma min ye Dirpa yɛrɛ ye a y'i jɔ a jɔyɔrɔ la koyi kabini sokuru 1 maani 2 kamera 1 fo bi bi in na télévision b'u bolo arajo b'u bolo bɔlɔlɔ sira fana b'u bolo fala ye kibaruya kɔni Dirpa b'a di dicogo bɛɛ lajɛlen na
u b'a fa siri cogo min u b'a fɔ o cogo la wa u bɛ jaw yira maaw la o cogo la a ko baara kɛcogo ɲuman k'a bɛ bɛɛ lajɛlen fo la kuma tɛ nin waati na maa minnu bɛ yen bi n'olu kɛlen n'u ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a to baara bɛ se ka nɔgɔya u bolo wolomasiri tabaw ka dagaw n'u ka baarakɛyɔrɔw bɛɛ lajɛlen na waleɲuman dɔn u y'o ta k'o ɲɛsin maaw ma maa minnu ye diriba yɛrɛ tu tigɛ kuma tɛ min ye colonel major Idrissa Traoré ale min yɛrɛ y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka na fara u ka ɲɛnajɛ in na yɛlɛmali minnu kɛra baara minnu sigira sen kan ale ni bilasirali minnu b'a bolo maakɔrɔw n'o ye diriba ɲɛmaakɔrɔw ye olu y'u da don o la k'olu bɛɛ lajɛlen fɔ wa diriba ka ɲɛnajɛ k'a ni Mali ka ɲɛnajɛ bɛɛ lajɛlen donnen no ɲɔgɔn na fala ye o de la sa gato belebele nana di u ka o tigɛ ka nisɔndiya kɛ n'o ye diriba soba ale kɔnɔna na maaw u nisɔndiyara kosɛbɛ ko ala ka san 20 ala ka o fana yira an na fala ye alisa 22 ko hukumu kɔnɔna na min ye colonel Lassina Togola ye n'ale y'an ka aéroport directeur ba ye a kɛra colonel major ye awɔ n'i y'a ye tuguni kana fɔ ko colonel dɛ i bɛ major fara a kan n'o tɛ i bɛ dɔ bɔ a ka jala la nin kɔrɔ de i bɛ min ye i b'o dɔn a kan ka kɛ général de ye nka a bɛna waatinin kɛ colonel majorya la fɔlɔ ka sɔrɔ ka kɛ général ye mais maa min filɛ nin ye fala ye kamalen n'i donna a kun avion jiginna e yɛrɛ bɛ ɲininka ko n'a sɔrɔ aw tɛ s'a fɛ hali bi o avion a wulitɔ yɔrɔ maaw bɛ suran fɛn fɛn n'u b'o dɔn u bɛ sa lajɛli fɛn fɛn la bɛɛ b'o fɔ ale bɛ wuli ne k'a sɔrɔ i t'a kalama yɛrɛ nin waati in na président ka pankuru koɲɛ bɛɛ b'ale de bolo wa aéroport fana a direction PDG o de ye président directeur général o ye ale de ye wa kana filɛ ta dɛ kumantuka do dɛ kuma o kuma i bɛ taa sɔrɔ a bɛ togodaw la fali wotoro olu sanfɛ ani nakɔ kɔnɔnaw ni fɛnw na fala ye dabakala b'a bolo a ma ɲinɛ faso fana kɔ han an b'a fɔ k'a togo la baara k'a taacogo ka ɲi Fasambu Keyita n'o ye Dabiyakaw ka maire honorable ye ale fana ko sa ko samɛ foli ka ɲɛsin armée cɛ n'a muso n'a denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen ma baara min bɛ yen bi n'o kalifalen no ale la dugu kɔnɔna na n'o ye Dabiya commune rurale ye bɛɛ ka jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma baara in bɛ se ka ɲɛ cogo min ale ka laɲini ye o ye ko n'i y'a mɛn i bɛ da ka sunɔgɔ n'i y'a mɛn i bɛ baara kɛ n'i y'a mɛn sanubɔyɔrɔw bɛ lafiya dugudenw bɛ lafiya k'o ye armée ale ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri ye maliden minnu fana nana ni yɛrɛma hɔrɔnya ye ko k'u fo k'u waleɲuman dɔn Modibo Keyita n'a tɔw Fasambu ko min ye olu sifinw ye k'an sera wulikajɔ ye sa dɛ fala ye tuma o tuma n fa k'i yɛrɛ ka jija i ka kɛ fa ye ten sa sabula dɔ sera waati dɔ kuma sera an b'a fana fo ko a Keyita baara ko halisa ala k'a ɲɛ bolo an bɛ taa suguba kɔnɔna na fala ye APDP maaw ye wulikajɔ dɔ daminɛ ye suguba kɔnɔ mɔgɔw ka se ka lafaamuyali kɛ olu la baara in bɛ nanzarakan na an ka jɛ k'ale filɛ. L'autorité de protection des données à caractère personnel poursuit sa mission d'information et d'accompagnement des usagers. Cette fois-ci, c'est au cœur du grand marché de Bamako que l'APDP mène une vaste campagne de sensibilisation. L'objectif est clair, informer, sensibiliser et accompagner les commerçants et les entrepreneurs s'y trouvant dans l'accomplissement de leurs formalités déclaratives devant l'APDP. Au-delà de l'accompagnement, l'APDP assiste également les responsables de traitement dans le paiement des frais de dossier liés aux formalités déclaratives. Ces paiements au marché se font désormais de manière simple et sécurisée via la plateforme électronique Trésor Pay, le moyen de paiement sécurisé de l'État conformément à la vision de plusieurs autorités du pays. L'APDP tient à rassurer la population. Les missionnaires sont facilement identifiables grâce à leur gilet, leur badge avec un ordre de mission officiel. Tous les paiements se font exclusivement de manière électronique et donnent lieu à un reçu en bonne et due forme. Par cette initiative, l'APDP réaffirme son engagement à rapprocher ses services des citoyens, à promouvoir la transparence et à garantir une meilleure protection des données personnelles. Aïwa, falaye. APDP ɲa figira n ko maaw bugunatigɛ bɛ yɔrɔ yɔrɔ n k'u bɛ yen an b'u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la min ye professeur Samaseku ye a n'a ka baarakɛlaw ka taa se yɔrɔw ni Ismaël ma min ye Segali ye ale ni Aïdara service juridique ɲɛmaa k'an b'a fana fo fala ye k'a bɛ ko ninnu sɔrɔ ŋaraw olu ye 22 a ɲɛnajɛ da don han dunun ni bala Mali ka san 65 k'a kɛ bɛn ni kelenya o su ye o sigira maa min fɛ sa o ye ministre min b'an ka jamana seko ni dɔnko kunna n'o ye Mamu Dafe ye
suyi u y'a denfaya bɛɛ lajɛlen ta k'a di maa min ma o ye général de corps d'armée Ismaël Wage ye ni ale ye bɛn ni kelenya o ministre an ka jamana kɔnɔ cɛfɔ Umu Sali Seki ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ka taa fara min ye an yɛrɛ terikɛ kan n'o ye Boubacar Diané Mao ministre min bɛ kuran ni jiko kunna ale fana tun bɛ Fala ye ministre tɔgɔ di ministre Diop ale ma kɛnɛ sɔrɔ nka a ye maa bila ka taa a yɛrɛ tɔgɔ la baara daminɛ na sa min ye Mokhtar Kiki Kone n'o ye Kotradi ɲɛmaa ye ale nana ka na kɛnɛ ɲama fifa ni bilasiralikanw ni bɛnkankanw ye ale tilalen kuma dira Dagamaiса ma o ye bɛɛ lajɛlen fo nanzarakan cɛɲi na Fala ye ko dunan bɛɛ lajɛlen ko bɛɛ lajɛlen bisimila su in ko ala k'a kɛ bɛn ni kelenya su ye kɛnɛ ɲama fifalen sa maa mun ye kɛnɛ datigɛ fɔliko ta na sira fɛ Fala ye kunungo tiɲɛna CICB kɔnɔna kun ka di Fala ye ne y'a dɔn sisan pour que IBK kun tɛ sɔn ka kasɛti lamɛn o ni sɔmina ni ensemble ka fɔli la i sigilen n i f'i fari ka si bi taama Burama Sumano ale ka kalanbulon maaw olu y'a datigɛ Fala ye u ye mun ni mun sigi sen kan an ka fɔliso nkɔrɔ k'olu bɛn nɛgɛmɔ k'o kɛ miniti 5 ye o bɔra min ye Burama Sumano ale tilalen an jiginna Kayi kaso kɔnɔna na Umu Sako ale y'i kan dumanba in fili ka taa fiɲɛ fɛ yanni Kanja Burama Kuyate o kana ka bɔ Kitakaw fɛ yen ka na Seko ni Dɔngo k'a lama ni bɛn ni kelenya ye Ami Koyita o fana nana ko an ka bɛn koyi ka taa fara min ye Ma Kuyate numéro 1 ka Fala ye Nayini Jabate ale ye sali bɛɛ lajɛlen wuli k'i jɔ yanni min ye Segukaw ka sirani ye n'o ye Fatumata Babani Kone ye ale kana an salisa Fala ye Babani ka salisa ye a ye sali wuli k'a jɔ dɛ Babani tilalen yan'o cɛ o y'a sɔrɔ cɛkɔrɔba denmuso n'o ye Tɛnɛɲini Danba ye ale y'an fifa ni kɔrɔlen caman ye Jɛnɛba Sɛki ni armée fasa ka taa fara min ye Ma Kuyate kan Mariamba ale nana ko an ka bɛn ko l'union fait la force o dɔnkili kelen min ye o fana fasirila maa min fɛ sa o kɛra min ye Jɛnɛba Sɛki ye armée fasa kɔnɔna na Bigini Bagaga ale taara n'a ye kaso bɛnbaliya so kolo min don Bigini a y'i da don la k'o fasiri maaw ye Fala ye kɛnɛ in kan yen Ngaraw Seko ni Dɔngo tigilamaw u bɛɛ lajɛlen wasa don maa min na ka kɛnɛ kun cɛ o ye Bafa Jabate denkɛ ye Ablaye ka bɔ Segukaw fɛ yen Ablaye fana nana dɔnkili daminɛ Fala ye ni Nama ye Segu fɔlikɔrɔba ye bɛn ni kelenya sinsin dɔnkili don o kɔnɔna na a tilara ka na a ka dɔnkili min n'o ye bɛn ye k'o don Seko ni Dɔngo tigilama fɛn fɛn jouera surɔ ka tila ka kuma da a bɛɛ lajɛlen ma kelen kelen bɛɛ ka dakuriya kelen kelen fɔ o de taara kun forisa min ye Babani Kone ale ka dɔnkili ye o bɔlen kɔ fɔ sa o ka sɔrɔ ka kuma di dɔnkili di min ye Mariamba ma ka chaise d'o ma o k'i sigi ɲɛfɛ Bigini Bagaga ale y'a ko kun cɛ o fana nana u sigi u fila Fala ye ko nin fa mana ka kɛ dɛ an ye ja min sɔrɔ kɛnɛ kan ye yanni n fa mana k'a ta monter kumakan tɛ min na fiyewu o filɛ nin an k'o lajɛ a bɛ dugu kɛ tɔn ye Kasi de galo majira esegu abani jeni wana sufe kasi de galo majira so kongango wana sufe kasi de galo majira abani jeni kongango wana sufe kasi de galo majira abani jeni Wana sufe kazi de galo majira Abani jani Kongango Kasi de galo
2, 3. Merci, merci, merci. Voilà, regagnez votre place. On va faire la photo de famille. Regagnez votre place, s'il vous plaît. Aya sigi ministre unalendo artiste ufo unalendo akanyamakala ufo ni misali min kelen fleni malideo ay to ngani ladege ambe ministère de l'artisanat et de la culture fo ni hakilina ni nglancho nyumana kanga dongli dala ufo kanga folikela ufo ambu fo ku wala nyumando baranyana commission d'organisation ni che badema national ensemble instrumental amba upela jelenfo auniche akabara kechoko nyumana auniche mali kanuna auniche mali jolila auniche beni kelenya dlanina 600 mali de oni nyonche benyebe nununde la nununde dugale bebi yere laje nununde la ay tegra fa ministère s'il vous plaît donc ubena photo ta ubela jelenga faranyonga au ka photo ta anga nunu ladege ka kene misali nywana ye ay gwere s'il vous plaît amba une protocole fait ay faranga kan la kanya c'est-à-dire que muso be na nyefe tchau be na kofe ola photographe ou be janyuma soro anga organiser s'il vous plaît anga organiser s'il vous plaît muso kana nyefe tchau be na kofe s'il vous plaît ay nyama anga jeka gla nyon fe Aywa falay sui mi ngoni ne mi famu ala kosebe belgerani ensemble instrumental ka foli ani badema foli kala uyi oyi ko baye min kay parce que ulu mali rega tonde faso ka folo ko formation nationale donc ni na nyana wala no ulu sangolo tara maw nyina no ulu ka chogomi o ba yira ka bakulu be se barabala wa ma ngal hakila mi fana soro len flane kaninke artiste munu nyeni barake ku fana foku wala mandon ya ke u faso e bemi kera akera bemi ngama ma flamini nyanche u ka do nga foko bibe sinimbe faso aya sege nko ina falai donc mi artiste flanye u ka laje mawnye bula alibi u ka ko famu u ka do nga fo do no be sega kefana alu teni jama soro kuma te ko ka pmufe onyuma minye uka ben uka koro famu kote akoro dedo jamana ministry jamana famau jamana nyemau uluka jeni ko ga kene sigi falai kana to ka wuleni to ko ede onyuma minye uka la joga jinungu kolijila ninunu bena nuku be concert ke mali yoro bi al ni 20 mars nu ya tabe fa ka sobe ku no fe mawi nganuma be amanda ulu yere la folo amane on yere jamana dona foite bembo ka kanjani ami ko ita nyu fe be ga dongli da ka bla jabate o ka bela yele kelengele kala jula ka refo ka wala mandong mi naini jabate fala foli kala nunu komi mo chama me ulube dongli la menga uti bama no me fo dongli mani akoro kadi o ni anga ni dongli nunu de we fefe da suro koroba bela sal ko na ere la musogorba ni chogorba muntumbe ni ulu miri la jigi kokoroba ula ore to toto mala ala ka ke beyi alsa nyamau ku fo mamuda fa alem yene hakilna sura ka yira jamana kuntigila na ga premier ministre nu sonama ko ka wale asigi senga amu bela jile fo falai ko vende adamne togo anyena amta unga so segu falai ajayira sange segu de do anga phase regional de bana anye jadro neta o matamandala o ire ka ila je
ayiwa Falaye nin ye Segu Biennale labɛn ɲɛna cogow ye cercle ɲɔgɔn na nin y'o ye tumutu fana ta o fana bɛ kun cɛ bi n'Ala sɔnna ma jaabi minnu mana sɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na an na o da maaw tulo kan farikolo ɲɛnajɛ yan'an k'an kɔ don ɲɔgɔn na kupu min bɛ yen n'a fɔ ma ko Champions League o ɲɛbila balontanw na Stade Malien ale kɔni taara 2-0 kɛ Centrafricains ka AS Tempête la Falaye balontan in kɛra Camerounkaw fɛ yen Douala Joliba ale ni Warriors kun bɛ ka jouer Nigeriakaw fɛ yen o fana banna 1-1 na Stade kɔni ka taama ɲɛna kosɛbɛ sabula nin na segi la kɔni baara bɛ nɔgɔya u bolo kosɛbɛ hali n'u ye 1-0 kɛ o bɛ u bɔ an ka tɔn fila bɛɛ lajɛlen ka taama ɲɛna sabula Joliba fana 1-1 wali terrain kan n'i nana so ya a ka ca Ala fɛ i ka se k'o gosi o bɛ nɔgɔya kosɛbɛ nin y'a ɲɛbila baaraw ye Falaye nin kɔfɛ sabu sɔrɔ ka turu filanan fana kɛ n'o banna sa n'an ka tɔn kunna jara u bɛ se ka don poule ale kɔnɔna na min ye compétition africaine ye nin bɛ dan sigi an ka wulada in na kibaruya la ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn sini ni Ala sɔnna ma 22 ale dɔrɔn défilé dɔrɔn de bɛ an bolo sɔgɔma Ala ka su hɛrɛ cɛ Ala ka fajiri kan garisɛgɛ a k'an bɛn sini ni Ala sɔnna. Tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa a ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ Ferko ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifilɛ a ka galon bɔ an da. Complexe scolaire Mamadou Camara niso kologiya bi bɔ a supasuma ɲuman na denmisɛn ka kalan ɲuman o bɛ sɔrɔ jardin ani duguma kalanso ɲuman de la. Complexe scolaire Mamadou Camara b'aw ka denmisɛnw naani k'u ladon mara ni kalan cogoya ɲuman k'u kun yɔrɔ lakananen ani yɔrɔ mun dabalen don a kama denmisɛn buruburu ka kalanso jardin d'enfant fo ka taa se duguma kalanso fondamentali wa fɛn mun bɛ complexe Mamadou Camara la mun tɛ fan tɔw la n'aw y'a ka denmisɛn saba tɔgɔ sɛbɛn kalanso in na dɔ bɛ bɔ musaka la aw ye tɔgɔ sɛbɛnw daminɛna kabi septembre kalo tile 10 wa tɔgɔ sɛbɛn wari bɛɛ lajɛlen ye fufalaki jardin kalo sara ye